Ça te regarde. Sinon ni kungo ko don ngone. Abi nyesira la. Aïe, nyesira côté o. Ne me na femme na karamo fa be nyesira la. Non, je vais juste savoir mais Ne bige ni na be intéressé ya. Aïe. Ne du me bonyo ma de ne fa. Ah oh, ne arabi boyan ora to ne aboyer la kan. Iga ko sanema. Ne be na mi fe mi na karamo fa fo itisima. Est-ce qu'il be nga kuma fa mo? Aïwa. Ah, en tout cas moi je m'en fous. Itation na. Chacun sa vie. Nigi itation na. Ah ouais, OK. Nte kuma wala Il faut. Ah ouais. Vous voyez, la vie. Ni venez. Qu'est-ce ça? Bébé. À chacun son affaire. À chacun sa manière. À chacun sa vie. À chacun son problème. Gauka. Oh! Sali! Sali. Sali. Akeradi. Sali. Ibaro mingero. Amun kera mu. Ebi tu karamo etun taramini kle flaina. Wa mani ninga nyoni gadimisa. Ayi. Depuis war soro doro karamo etun na biga so. Sonya fi ko ni war soro. Ko bega biga do bama kwa. Allah. Wono time mo ka cirela. Abna fo sa ne war soro. Akilite jigine la. War chugudi. Ne rebe yala ke enyini. Wa iya ire. Abe fote ko nafigi. Baro nafigi amaine. Wallahi. Nafigi ni sara na mbali afa donte sabalite sa. Afo nafigi ku ka sabalite. Mo ma nafigi ngene. Munkera ko. Clé flingue ro jumesi. O de jaranye. Ngon neka musobado be ku kan ku Fatima Maiga. Ali de tuye saraka do dine ma ko neka taji docteur Sola. Salime min fie malenga bana famba fantane tu di karamo aka haramu Fatima Maiga de maloboro binani ani wa binanani ko ne katana yi ko fe clinique na ko banabato fen dali mesal kono ko kam maloboro clinique wa binanan da bema o dun tige baraji soro woni ya fama bala ngone bora docteur Sokon nana doni doron docteuru tara ni soro mo ko ta pikiri ke banabato lo tara sura banabato be tara so bismillah Allahu akbar woni me balo kono le ngone ado watire ngomalenka bana ere fantanya yi che muso banye warso ay baraki soro kuy aka haram molo bora kele ani wabina nani banabato be tara so banabato be tara so Chena. Ne tumo o jaga body la. Mono tumo lu jaga body la. Muna emane wele kofo. Odi orendi problemi. Kon boro ne ka telephone ko kon titingu. Ne reta do appeler rebe ke telephone na wati mina ko do. Ne yi wele chien joli be répondre ga kan. O te courant ke ka barayo. Karamo ne be joroni me ete joroni yere. O de problemi me. O te sa ibadon ka hine malo ka gelensa sa ikon boro banabato. Ali Fatima Maiga do ko ngata banabato son. Kone ka tu son mole boro klen wa binan nani bo olu ko do kumene kuna bo iboro ni maya ka bunya takada e kan chuka dola ifana purke atigi ka daila ifana kan go barake jona di orla ni tumbo ko la jona ya fo ya bala o doro no kundu ne ma baita ma hu ni ne tu ne shen sabane ya ni ne tu nana soro e karamo wotia antuma fo jiye hono de kan ya fanyo o tu ya ati soma ne se de do ga do ati soma sa ati soma ntene na newa wane kumaro bini ne tume yandro ne kumetiga rola ay baro de kungacha sali baro de kungacha baro kumado la karamo tisigi bonia yere wajulu wati ni mawludu sere bi famani yaere wasura me tourne kola ne ma ba rushi ma hu iga appelin ke doro de ka fusaitala basi te mena to ko wulil itete miwa ba il faut ala moloboro do be bulo ka do di mawa okay sino do mo mayami zena o tunero ntuna na boila sali tindoro era gon ga bonai ka ko pe ka tili kana doron ka fo kibitati boro banimo ifana sa me karam wa fene ga juma ne to banila dimine mele ki la dimi choko dimi na doron ne te andoro ne be énervé nyere ma ba dimi sa kana dimi mai musula muso te dimi te muso atoko do ngo muso ere ni ko muso doro oye munyo ani sabalidi
manifun datela ko jugu dogo ko muso sono muso e muso di ne ma bayete o kuma e masigi muso korowa muso la modembe bendo wallahi aka haram muso to ire wa kala sa ko boto do barayoro la mitasu mina dugun spécial loto mi kla mo cho beno di kana ke ko ngone sale kana ke ko ngone ni tiga ko ngonu tene yo fue tem lo la bli kongo ay ngena ko ngila ngadi te kom buru fere o ye mena folo ibe boli aw mena vasite kambe ola wow aflade yoro ni ala ko gon sugoro ki ga ko la dore ka ku bi jamani fu yitini kudei ni eba donc afoko eterum so be bogoti ga edere wala ni ala ko gon sugoro ki ga ko la doro iga ko bebe ga samala nyonko di ni beneli Jamago ce ere ko kwanga na ziga ko ga bi boro ga o kuma mune be kuma ke wallahi ika che dombe ko kura do la sa jo badara ni badara no koy cher la nani badara famana ga nyoy re ina famana amen ngoni me kuma kelen fiye kana so da ga ni koy sa jodi wallahi butel do be badara bolo sa ji do ba kono ko essence wan ta do minde moto essence ke bana moto kono ka ba mobile kono sisa essence be ke mo de kono badara de ko fa ka essence ke ne ko ma badara bere bla badara ko bere wa o me ka vie mo essence de ba bolo sisa badara bere bla koy badara de ko fa ka essence ke ne kono ni mana kuma fenfe fo badara ko ay ko petu ko ti e o ga jodi le ko ngo badara ngo ne ma bangon te essence mi nga atone ka nga minen che ne ka ta minen bla awo nga to ne ka ta minen bla ni ne minen bla ne bena asono ma ena ala badara di fleka foko ne kata mungadi de nan tako ni kele ngasira so fa ba foko ne kata ni mana meki ko ne de ngomena sansa ani sisa ne fle mena ma famgwe abeni ngono de ko chiwore tana ale tengo ibe na ngache wala ka jo ibe na mena ni na to de ngache nyemala de aka haram ni funene bola ka soro badara ka fama furake acha ga bara amulu de inyambala funene faga junga teme klima faga de ngonene no ba soro bi moso bi kuru obi bale ale filde ni wati de mo wallahi ni ne wal do wal dizro abge chenni allaba ne be so ko yoro wara nyini sani fono neti ati mate ni ko to kwado odo de ni funene sira karamo ko da sigili ka soro badara ma furake ambe bi la ka haram Jangan ni rebe tu ide. No go imanga jate ya. Jate me. Ngamina ke imanga ya. Ko wage bon e ka problème mi ko. E ka problème mi kuma mina mo be sebela e be na mana ko dla. Tori. E be na mana warbe ko. E sigilen flora mana warbe ko. War ko ndana mo. Dolo ma bi ko. Ayi. Ne tenta fi. E te do ibere makola. Tobe warnyini na wati mina ebe muso ko cha la ni iduma kala billahi bi muso bi musa la de warbe mi muso wo refere wallahi ibi ka dorome keme soro ka to di muso ma bo mine ko ke law ate mire la re na mire la ka ko ne wa mu ndila ni wata ndila muso be to ko kuba ke do ibere makola wa yen mala de jamago wallahi kan kuma abi kan toro de i kan kuma mi ka digine na yara da ka haram na foro ne bina seba kuma fe ibo ta ko kan mana kuma i kan kuma abi kan toro de kuba ke ni ma kuma dugu fa ko ni mi chuko do doro anti nyogo ni biere kuba ke o côté ça ke ini ne terre de ko il ne terre de ni ne yebe chen na jabu ado ne ba fiye ni ne ma fiye ne ta do min na fiyo aka jai ka so wal mai ka ba ne ba fiye awo jamago jonga so be jonga ba ne ya kuma ke ne ba fiye wala ka haram ni ma sabala bel ala che anga shotu ku dakele ngono bi kuma ni ma to do anga shotu ku dakele kuma ke ne ma kele ko fe sa kuma ke ete foi kala ma ko ina kodme ete foi kala ma ko ina bilai abi kono lebe to ka minu nge ko alsa ko o de be ya ko fale na ko billahi labai na yene chindi sila ne shufe kur damne
ne sufɛ cour daminɛ i b'i farati dɔrɔn ne b'i kɛ fɛn dɔ ya wallahi o sufɛ cour do ya fɛn siya jumɛn fana ye ne kɔni ye sufɛ cour daminɛ wallahi i b'i non a bɛ fɛ k'a fɔ ko karate wa i b'a dɔn voilà cɛmɔgɔ e ne bugɔ cɛmɔgɔ e ka harama e ne bugɔ quoi cɛmɔgɔ bilahi n'i y'a kɔrɔbɔli ti quoi non comment kɛ a fɛn cɛmɔgɔ cɛmɔgɔ e bɛ sɛbɛn de la hamu saki ton baro cɛmɔgɔ jɔ ta cɛ jɔ sa ayi non ala kama non comment kɛ ala kama sa an ka ɲɔgɔn lamɛn sa e bɛ sɛbɛn de la ne tɛ sɛbɛn la ne tɛ tulonkɛ la ne kɔni ye n ta f'i ye kaban a ka ɲi cɛmɔgɔ e ka taa a fɛ ne bɛ taa a fɛ parce que ne kɔngɔtɔ tɛ se ka mɔgɔ bugɔ comment kɛ ne y'o de f'i ye waati tɛmɛnenw ni bi tɛ kelen i b'a fɛ zaw kalama zamɛ kalama na i bɛ na min da sisi la cɛ wallahi ɲɛ b'a la maa dabi bɔ kuma dɔ la dɛ wa ne bɛ ka nin fɔ waati min na ne kɔnɔ kalayalenba de don kuma kɛ k'u ka ne t'u la dɔrɔn nka ne susu o de ne mago salen a y'i jɔ n ka n yɛrɛ ye maa tɛ nin ko laban dɔ yan Allah karamɔgɔ ka nin sigi tile kɔrɔ sunɔgɔ la sunɔgɔ ka juru bɛ to maa la wa i ka kɛnɛ Varan kɔrɔmuso tɛ de awɔ don basi tɛ yen basi foyi tɛ alhamdulillah ba wallahi n tun bɛ tɛ wuli de la dɛ n tilalen tɛ wuli la dɔrɔn sunɔgɔnin dɔ de balila k'an ta ten i y'a ye basi tɛ yen basi foyi tɛ alhamdulillah an ba Varan yɛrɛ dun Varan wa Varan tun bɛ yan sisan a nana daga sigi ne da la yan ko fo ne ka te d'a ma a y'o premier min dɔrɔn a bɔra ka daga sigi e da la wallahi Varan kɔni ta in kɔni an bɛ k'a minɛ ni ala ye de koyi Varan daka in bɛɛ de tɔɔrɔ yan du kɔnɔ lahiya tɛ sigi u bɛ yɛlɛ ko buruta mobilini Varan ni filɛ wa ninnu bɛ yɛlɛ ko buruta mobilini a ka haramu i b'a fɔ ala yɛrɛ de ye ninnu sugandi k'u kɛ ɲɔgɔn dama ɲɔgɔn ye wallahi a fana jigin Varan na sa Varan ye mamuso lamɔden de o a mamuso y'a lamɔ a kana jigin n'o ma fɛn bɔ a bolo mamuso lamɔden de don wa olu caman kɔni tiɲɛnen don yɛrɛ de koyi o kuma dɔ di mun ko bɛ yen n nalen don komi kabini n bɔra voyage la n bɛ k'a wele a ka appel tɛ ka taa telefɔni yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ Varan wa n t'a dɔn fɔ fɛn b'a la ko n bɛna lajɛ basi kɔni t'a la basi t'a la wallahi basi t'a la basi t'a la kɔrɔmuso ɲɛnama ye dɛ wallahi maa dɔw bɛ yan nɔ a ka haramu o sɔnma foyi ma deli ka na b'o la yan jango ko kɔrɔmuso Varan filɛ nin ye ale ka d'anw ye n'a fɔra kabini ne bɔra voyage la hali ne taalen Varan ma ne wele o ye mɔgɔlankolon ye dɛ kabini ne bɔra voyage la n bɛ k'a wele tuguni telefɔni tɛ ka don ne yɛrɛ kun siranna sa n t'a dɔn fɛn kelen b'a la foyi t'a la marabaliya dɔrɔn don n'a nana n bɛ ala ta fɔ a ye ale ta o ye marabaliya de ye i kɔrɔmuso bɛ taa voyage la i t'a wele i tɛ fɛn fɔ a ye o ye marabaliya de ye n bɛ tila k'o kuma fɔ a ye awɔ n'a nana awɔ ko ne ko mako b'a la basi tɛ n yɛrɛ ne yɛlɛmana yɔrɔ kura la ko n b'o f'a ɲɛna ne yɛrɛ tɛ k'a sɔrɔ yɛrɛ i yɛlɛmana so kura awɔ n yɛlɛmana yɔrɔ kura alhamdulillah n'a nana i b'a f'a ɲɛna basi tɛ k'a ka n wele basi tɛ awɔ n b'a fɔ a ye inshallah awɔ n b'a fɔ a ye n bɛ sira ɲini fɔlɔ awɔ sira b'i bolo awɔ alhamdulillah e yɛrɛ bɛ ka yɛlɛma so kuraw kɔnɔna na e dɔgɔnin bɛ luwanse la yan nin fana diɲɛlatigɛ don ka ca dɛ n'an k'an daba mɔgɔw ka vi la kɔrɔmuso y'o ye a bɛ so kura kɔnɔ dɔgɔnin y'o ye a bɛ luwanse la yan o so sara yɛrɛ ye kara ye an ka taa don ka taa n da fɔlɔ wallahi n'a fɔra ko cɛmɔgɔ de bɛ ne ala minɛ ka ne bagabaga a ka haramu ne ɲɛ cɛmɔgɔ ɲɛ dɔwɛrɛ n'a fɔra ne sigida kɔnɔ maa kelen bɛ se o ye cɛmɔgɔ de ye cɛmɔgɔ b'i jɔ sini washon a ka haramu ne cɛmɔgɔ ja jɔrɔ na hakili baara ye
Badra. Ajje. An Badra. Abtagadi. Aba. Isali donde ke ko. Jongono. E kono. Badra tu ngoy sa tibi ke motor la. Badra is anga ta Badra. Oh, agatu. Badra wala aka haram jutala. Badra jutala sa. Sei jo sa che go sa tibi ke motor la. Ifra sa ni sa ke mahke mo boda do. Aka ga film sabra ta uta sa. Ai duta. Ni sa ki kono sa. Ni sa ke mahke mo bodo. Badra. Sabali juta sa. Tillame redi. Ni sa ki kono. Iba kana kono. Awo. Ne ka sa timita. Walgale bi poli. Walgale bi wili. Oh, yetu. Ai sa. Ai Badra sa. Ai juta afla sa. Oh, afla o chama kana. Badra chama kana. Jo sa anga ko de kile fila saban nani. Wala no gram domi. Oh. Taxa. Afle. Kai sa dibu. Ha? Kirisano. Abedi, Ega kene? Basite. Alhamdulillah. Ne terum solo. Dilia. Neren dili yeli famana nen dili yeli te se bere baje kile na sawa. Nem dili yeli famana re. Wala Kirisano na sa yo katami. Katami me kana dono ngatati ni fana mainsa. To ko di karabo. Ali ti siga nga boro doni ke. Ka boro ye? Karamo ko. O bidai. Mongola. Una kon fe boro kon bijena boro belahara. Ayara famana boro ma juga minani. Na antara boro doni ngesisa. Ni doni sale kata so basi foi tola. Kirisano. Wow. Anga boro kesa. Karamo. Karamoko. Jonga barugi. Enneke. Nea. Mumbola. Ibuka sugure. Kasugo chogodi. Ikijo mi nyinge ibuka sugure. Muna. Nega barugi fene Kirisi. Oy ko juga. Boro dorontewa. Ko nini la be fo. Mo koni fi. Kana kuma kojugo. Ni kuma dore da bi churu. Anake ni kuma ba fula de. Ka kuma kam. Nega barugi. Me Kirisi o jien wuli dewa. Aka duguni jawule karamo. Muna. Ne boroge fego munyara. Mo ko myere mo ko te mo ko la. Ne ga limro te ko karamo. Karamo ne ga limro te ko. Do. Ete ne ga soro do. Ete agite tigi boro fo mo ko sengi ko so. Non, ni do ma ko nai. Aka haramo to wa fon yoro la ko les jalousie. Ko les jalousie vote. Ito ko ngana. Re tali jabena. Ja ebe kane ma kono de. Miki ma kono karamo ko miki ma kono. Me wolele basi wa na manye ina na kabara nga doni boro doro yo ko jugu fana wa ati da doni boro me yele ma yani wa inya be fitri wale so fen fini jere aka haramu fitri wale so fen fini jere Kirisi fam fo ma miri de be fam fo kara aka haramu ma miri don te manona miri doro miri watim na isoma o yige miri watim na papa be fitini ni me ko papi kana de to ko boy miri de miri o wati bilahi itmi ko nere fe ikmi ferebo begende fali nega nyege me dueni billahi ala ikele kata do so la hawatan no kono tibi yere onyo me bolo wa Kirisi c'est bon nere me poison d'avril la billahi suna nega strabe fe mala ne ka strabe e fe bala che iman la kanye jagati shara fora la ko nyine nki bo nyine ne ki ndabara la Kirisi nyine ne ki ndabara la nda fle che bakoro muso bakoro muso bakoro karamo ebro hine de bene minia wallahi karamo ko hine ne fala so hale efe kuma
Cela mani kirisini. Parce que eda kasa regare trop. Che kame karamo. John, bitai da kasa. Ni fana karalanya na de. Kirisini ningiralanya na me enyina na kafo. Billahi papi ni jabakane ka ko ne re fola machita. Eni cheo che machem gali tete se ka foko ka tereno goleno billahi. Machem gali temeni cheo che se ka foko ka tereno goleno. Billahi ngabasite. Isere yere. I wata kana si jema ngatoi. Obama ko sigi kamana gankoe ngodugu basi miri janya ko sebe Bama ko sigi keleme kamana gankoe ngodugu basi ne miri janya ko yorobe mi jayoro talami ko yoro ni jayoro betununa ne chemogola dugu basi de ne kamana ga bama ko sigi ya damana koe Ni mana Bamako, anege bi mine kana Bamako, ala kali chinye kada Bamako. No te ni nyani de bi nyogona, dugu basi gele kamana gankoe. Ala ni kamana ganko ba, dugu basi. Ça va? Cristiano, on va te voir. Ça va. Basi de. Alhamdulillah. C'est. Na duna wati me. Ne duna sura imana. Ite tiyan fo ba walma na soro kemeka yan shili da mene kurai o ya fotaw ate balle law ma wi reka kuma do ko bugo ko kanute sa na soro ima je chokoro bani ko karmo ni be kana ni dugo na sa chemoko te mo mana ko la reske bani fa ne ti ka mana ko la re ya bien da do mo ha ne ko do ne yele manao abinya sirala ntiga para lea bo iste mo abila me mu fele ikulo be ni na na kela ne ba fo de wallahi ne ba fo ma do ek be fa kan bin fo na ala duron de kuna ja kwa wallahi ma do ik be faka fo de ko ne be na fiya la wal manenga na fiya damne tuku me wala ala bi fe ala ikuna jay mo fo ko ba ke ma fo ko ye bonga ye jen ni ne ku ye soro bi wallahi ni do ko toro kuma sosoli ke kuna ika fo ko nete ki ka jengara bu ya ke kwanto fo na ya ke ne ba fo ko te do ko ne la ngoi ko be ke du ngona ne ba be kala ma bebe temene la ka do wa bebe temene la ka bo ni nani ka kanu kora da mene ne o kuma fo ki be ne kan nan fi afo wallahi na la ku iti afo la ikbe ni misa ni ne kuma da fo worojila iku ka fo ko nete ba tara ma blale wa fo to ko diere wardel comme ça là wala wardel al sinina minge wallahi ne ba fo ma fo ni mi ma kenyene ma mi ere na mi gon be kenyene ne ba fo wallahi am se kan ka be kenyeta ha ati to ko kelena ayewo ya be ko fale na nyona kan ngana no kuma fana fo kan ngana no fo ne ba fo bi ma fo shine ma fo flow c'est bon okay mais tu parles avec qui enjoy de la kumata ha enjoy de la kumata no do wore de be ma dusu kasi anko do be ma o be ko ke ni ki be chemfo e o be kla kan na ko ni kan na fia ko kuma fia mais waro ko dusu ba du genre du fait qu'il be ga dimi ama yi gasere ma ne ma do bon kan ga to ka joie de ya mfle ni ya ni te dimi ya isebete do ya non kana jiru la ki ibe dimi quoi ya for moi kana jiru la ki mais do so no flow ouais buru bi bolo de ouais buru a cheka yoro c'est joli non bon muso do ni glanga dian quoi muso do ni glanga dian avec buru ni glang quoi c'est une cuisinière flow muso ni buru glang jamana me ay flow sabalisa bon c'est ça le problème sabalisa flow muso on a été à Dana c'est parce qu'en te monde kele tu vois ante mo kele ante monde kele quoi en sansu te kele en ko keta te kele en ko yeta te kele en taoro te kele en kuma fota te kele est-ce qu'il va faire moi ani munu vele yala ani munu me yala ulu fena te kele ebe faka mo faka mu fi ça awo tu muso munu ko ça
il y a faut moun boro village là kana quoi on a na bara yinna ou bien les bonnes quoi moun me bara ke quoi ou bien finikola nous quoi moun me yala ka bo ka finiko anu le yala mais au contraire nous c'est-à-dire nous causons c'est-à-dire nous fréquentons les grandes dames ani muso bo de yala muso munu c'est-à-dire entreprise ou bolo muso munu ye directrice ou ye muso munu ye secrétaire ou ye muso munu ye entreprise chef ou ye c'est-à-dire que déjà ni flan de 600 ni tigi ni me buru de glan a muso me buru de glan buru en cheka tellement que ak adna ma kado la ni na adunro c'est-à-dire nyana fi aba nyana fi mbone na obna dogo ya ko parce que ni mana buru ni doro hakli me jigala c'est un souvenir donc buru yere hina be to ka nemne ne te buru du ko ni nya fam buru me bolonga eta non ne se ka ni buru aya de ma iba minati des souvenirs de quoi souvenir c'est esthétique c'est de l'art déjà même blanga so wono ka to ka lege ni me ga lege hakli be jigi muso ina parce que ale ga glan feneri il me ga famoi donc c'est un souvenir nte se ka buru du flow buru chenye avec mirla flow ne yi famu ete kata chila so voilà se kata ta ne ta glan to flow kata so awo ta so merci c'est comme ça merci tu vois c'est joli quoi flow ouais. Flow non c'est la beauté des choses flow kata ça awo voilà tu es très gentil kata kata wallahi he da na dama dem barka bana koi billahi femi me maka dama de Allah laga kanye we barka de na ni barka bana wi ka dama de bani e kamere ngoro ki ban fembe maka buru mine ka to ka yala no e ko yuve suvarani e ni ti barka bae wala flow ko ngode memne ni nyebe nyela to ko mena ko ngotila awa basite alhamdulillah bogar wallahi amerika ka dum ube basite nafaka kirdi warka chade initi wallahi c'est logiquement ouais nala sona ala kantu nyanyi ala ka gersiko fan alsa basite amba flow ageture ninga dugona mogo dodu karamogo wenze ngal dugona mogo dodu awo ay komi yoroto be ne yoroto nunu bedu lance vajigisa awo ne yoroto nunu bedi lance lawo e komi dugane bulele babine toroni asukuru fla di lance la musoro be dokono chef la be yoro dola bina famana de wallahi ni bina famana depuis nane ya no ambora afin fo si sana manyanye folo basite kambe wala kana niga credit be jeni kambe initi amba la hakili sigi sa flow ni ma kala lembe kuma la ni perna tika kuma fam ni États-Unis ni awo karamogo wese ame wulu be anglais fo eno we boro ke chugudi mais malien te wa afale malien kera chugo chuga be flyer ma wa non ça c'est malien te flyer ma non ça c'est vrai te flyer ma allez t'anglais refone tuko ka français mahando de fone nere ti foi fam neni ma bo ma ba mana kuma wo français de fone flou ko logiquement ne welo le kama logiquement ne ta do mani logiquement yere ko refen meni parce que ko c'est na ali 600 ne fleur ka ne bula ko c'est logique ko c'est logiquement d'accord il me soro ngam so baro kana be ko Fatima Maika ale koni ina libe to appel là na ma faut c'est noté ba faut ko c'est logique nete foi je vais t'expliquer la logique abe janye de ne afo mo yandu ngono makala ni kilendro ne bien mais c'est ka ne bo fla we e flou on a même bala et du genre logique et science on appelle ça la logique. Bon, misaliala, bon, maintenant on est fier quoi. Misaliala 6 ans. Na fora ko Aminata fa. Aminata fa. Ah ouais. OK, il vient la mettre quoi. Voilà, misaliala. Ne ko Aminata fa. Demuso saba de Aminata fa bol. Il en fa moi. A demuso fola to Bintu.
denmuso filanan tɔgɔ jɛnɛba sisan denmuso sabanan tɔgɔ Flo wa sa e de bɛ denmuso sabanan tɔgɔ fɔ ne o bɛɛ de bɛ logique la n bɛ ka logique explication de d'i ma quoi c'est ça la logique ala ni wele ngi kana logique fɔ n ye e bɛ ka nin jɔ Aminata fa ni Aminata ba bon ni ne ye logique yɛrɛ dilan i bɛ mɔgɔ lamɛn de quoi i bɛ lamɛn i bɛ n jaabi e ka segin a kan Aminata fa denmuso saba b'a bolo denmuso fɔlɔ tɔgɔ jɛnɛba denmuso filanan tɔgɔ Bintu denmuso sabanan tɔgɔ Fatumata kɛ non c'est pas Fatumata lamɛn sa n'i ye lamɛn dɔrɔn i b'a jaabi sɔrɔ mais Aminata fa denmuso saba b'a bolo fɔlɔ ye jɛnɛba ye filanan ye Bintu ye denmuso sabanan tɔgɔ awa cogo di cɛ Flo karamɔgɔ e bɛ fɛ ka logique kalan wa e tɛ fɛ ka logique kalan tu te concentres et puis tu m'écoutes n'i ye lamɛn i b'a jaabi sɔrɔ Aminata fa denmuso saba b'a bolo denmuso fɔlɔ o tɔgɔ jɛnɛba denmuso filanan o tɔgɔ Bintu denmuso sabanan tɔgɔ Worokiya o tɛ yan o de don sa o de don Flo Worokiya a ka haramu Worokiya de don walayi ala e ma e ka a fɔ kɛ o de don karamɔgɔ e bɛ mɔgɔ décourager ne ko n k'i ka logique de fɔ o Flo o tɛ yan mais ne bɛ k'o de f'i ye e fana cɛ karamɔgɔ i bɛ mɔgɔ décourager e jɔ sa e jɔ sa e jɔ est-ce que ne bɛ bɔ Fatumata fɛ yan ne bɛ bɔ u fɛ yen wa est-ce que ne bɛ Fatumata fa dɔn wa Flo sabali sa n'i wele n'i kana logique de fɔ ne ye Fatumata fa ne ka mun bɔ Fatumata ka ko la sabali sa ne bɛ b'u ka so wa c'est bon c'est bon ayi c'est bon cogo di e kalani de ka gɛlɛn karamɔgɔ c'est ça le problème a fɔ e ko jumɛn ne ko Aminata di Aminata fa denmuso saba bɛ Aminata fa bolo denmuso fɔlɔ tɔgɔ Bintu filanan ye jɛnɛba ye ne ko sabanan tɔgɔ sisan sabanan an k'o kɛ funɛ an ka sabanan kɛ funɛ Flo n'a sa Flo nani kɔrɔ fɛn sa e ala jee wa ɲɛ bɛ n ko c'est-à-dire ni maninfin n'i ye dɔɔni ni c'est-à-dire ni mɔgɔ min ye dɔɔni dɔn dɔrɔn a tigi tɛ sɔn maninfin ka kuma de ma bilen parce que i b'a dɔn ne mago b'i la o tɛ wa baasi tɛ i ka a ta ne ka foyi t'a la Fatumata fa ne bɔ Fatumata ninnu ka so wa e se ne b'a fa dɔn ne b'a ba dɔn wa n'i wele n y'a na logique fɛ i bɛ n'i jɔ ko Fatumata fa n'a sɔrɔ Fatumata tɔgɔ de kelen bɛ k'i cœur brisé o ye ne nɔ ye wa ne mana na ko daminɛtɔ ye maninfin yɛrɛ tɛ hɛrɛ sɔrɔ nin don in kɔnɔ bilayi